aw ni yanguma bita ye vlog ye ni ye Zarafa tatɔla ye a ka grupu. Awɔ sungalo ko ina Zarafa bina grupu dɔ de créer wasa ka ide caman di a nimanaw ma. Grupu in don sara tɛ dɔwɛrɛ ye bakelen kɔ. Jagoya tɛ. Zarafa nimana caman y'a faamuya k'a fɔ ko Zarafa yɛrɛ tɛ jagoya mɔgɔ ye. O la sa grupu in fana tɛ jagoya ko ye dɛ, nga n'an bɛ ni fasugu nunu organisation kɛ an yɛrɛ bɛ wuli ka taa fɛnw de san ka n'a kɛrɛnkɛrɛn a ko kama. Mun ni mun bɛna kɛ grupu in kɔnɔna na? Kɛrɛmumanfɛnw bɛna dilan kɔnɔna na. Jus, recette, salade de fruits, a bɛɛ dɔ bɛna ye grupu in kɔnɔna na. Video joli bɔɲango don. A video kɔni a ka ca ni den dan ye. Awɔ ka fara hakilina misɛnninw kan. Wa vocalu bɛ to ka bila ka fɛnw ɲɛfɔ. Fɛn minnu tɛ se ka ɲɛfɔ video yɛrɛ kɔnɔna na. Video de bɛ bila grupu in kɔnɔna na ani ɲɛfɔli bɛ kɛ. Jɛgɛmanfɛnw b'a la, sogomanfɛnw b'a la, juimanfɛnw. Mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko alimentation ka d'a ye kosɛbɛ, aw bɛɛ bisimilalen don grupu in kɔnɔna na. Sabula alimentation ko caman de bɛna k'a kɔnɔna na dɛ. Exemple dɔ tɛ nin ye mun de dilanlen ye Zarafa fɛ tan dɔ. Ayi an tɛna se k'a bɛɛ wara jama ɲɛkɔrɔla la. Ɲan dɛ a ja bɛ ban. Nɛgɛjuru min filɛ ja kan o ye Zarafa ka Orange Money numéro ye wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ WhatsApp fana sanfɛ.